daraja hulucha ani musudin sa ani mabakoro assalamu alaikum ya ansile faso jokene ka faso jokene na sigira songa da foli ambodi nyamama na songa da foli di nyamama ngo foli kura ka di manam trawe aja sadu trawe na ka di ya pele tele manam trawe aja kale tuba na ka di ya pele tele ko ni soma kala mi jere je hulucha ani musudin sa ani mabakoro kairolo ka fo faso jokene masaba bara dola ni mami sababu la wasa kwa sigida kwa na bichia kwa fa mali kono ani mali ko ko yala ni awi travel la kwa ko la technique la tension do amba ba ka so diga na ka tesir la na ya awi fo ne mami lo kuma fala fala ni wache Abdul Aziz Silibi ale be France ale do kala ka sigina ni manya kana ona la ni maso ya ma to France ko fo li Amina Silibi na je wana tere mun ma na do do sa fa si soko amba fo France ya be na Mustafa jira na ka jima ya mu fo Spain ko fe ka ko ma si be da ni ko fe ka ni so ma te afana ka mo shekna idra ashiri fo shara fa do ka ya be do ba fu ku ba ka do la ka ko ne ma ko te parti ko te association ko te an ko fa so mali fe ba di ka woni an fa ka ire ni kan ka mo ya fa so mali an na si ka bulo fla dan se ka an fa so che do la de ma ta mo do ni fe anyo do fo mo je mana ma shi to bore la kana ka on so ya ni se ka mali kan se la ka mali ka do so ka fo ka awoni ni mo do bi juma amai na lo ta fa la ka juma uchaya la ka ina nga bamba to bele de la ka juma na la ka pasi bi juma do na min na da nga kutu wala nun to wala yo kuma so kuna ya kama isan bol to mali vende ale fana ko kuma so kuna ka jofli ni bele de se ka so to mina awe amma alfo wala mai na awe fa ka amblasra amina ndo do fem no de kuma ya mai na Allah ta lafiya Allah ka fem wanda min mi jama na jo Allah kana fem wanda min mi jama na ci Allah kana ta fara kuma Allah kana do anda ka sin ka fo ka to kira mata Allah kana na lailu kuma da meti zo kada lailu kuma da min lati anga nan janya mo ko fana tati be janya mo te kana mai anyo de fongo che ba ube mo so ba ube na yo blo jora chama mo ko ko la don to woni so mo il faut ki barkada wa ma ba on la meni wati kon na be do na to ka fo be man so ma la fulla ambada mene directeur la nanye directeur fu Bamako ya akadu Paris ko fo ko barkada foli la se erema la foli la nanye foli la si maka awefu ambal mamuso flau bela jeli ko fo ko barkada nanyo fo ko barkada korobula mbafu Amina la grande sœur avait parlé maintenant mbafu ka barkada Aziz ka fo ka barkada mauma ban lamena ni wati konna la Bamako an lamini ngata ambe befu a bedo kramanto na donc ka fo bela jele internet ka mo skine do no ba lame amba fo makwa ni sokoma donc ye bita da neli ta do to iso wala na me na to go ku fem ka na di Allah be jere de ku ka ni yo na mo wala ni ya me na do la so wala na granga na la kana baliya mi galla ida kinna jo ka sisa illa kana bala lo to na ko be amina la alsa sanction mi sile o ta kan si amma awanya ya ko sanction ko nan ka bo wali do me na di umbe ka ko so gida tewe ali fara da du chamana donc be ko mana ko kuma do ko ni fiel da ko be be ko le bi kuna do ni la wala amase tani amase kesa attention mo ko se ka do fo pour que si dawo mo se kan tangi fanga ka to ni ko ka to na ani fioro be na ala ka je inshallah donc mbi foki barkada la kana baliya la donc jamana yin gele a chama baka semaine kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ an ka maraw kɔnɔna na gɛlɛya sera yɔrɔ min ka donc a ye tour kɛ yɔrɔ caman jɛnɛ mara la nka donc hali bi maaw bɛ kule la k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen ni an ye réseau dɔrɔn lamɛn k'a miiri k'a fɔ an ka taa ko fɛn t'olu kan ko gɛlɛyaba b'o kan donc il est important que o bɛ kulekan min di maliyɛnw k'a lamɛn ɲɛmaaw k'a lamɛn ministère de la défense ni aka maaw bɛ baara la mais hali bi n ka tɛmɛ ɲinilen b'o fɛ ka to ka dɔ fara kan donc cɛsiri kan n'an bɔra o la n ka taa an bɛ tɛmɛ Bankaso Wonkoro fan fɛ gɛlɛya dɔw kɛra n ka donc armée Burkina bɛ yen n ka donc an ka maa dɔw bɔra Wonkoro Wonkoro est à quelques kilomètres n'o ye Bankaso cercle la kilomètres du Burkina Faso insécurité kama mɔgɔ bɛ tɛmɛ yen ka taa ka sɔrɔ ka na Mali kɔnɔna na o ye maa wɔɔrɔ nka donc olu bɔnɛw ni na an da bɛna s'u ma
olu yɛrɛ bɛ wele kan di donc an ka autorité ma k'a fɔ ko k'a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya in bɛ se ka ban cogo min an bɛ munumunu kana Bamako marifa dɔw minɛna dɔw la ɲɔnɔ nka maaw dɛsɛra ka ɲɔgɔn faamu donso nka donc dɔw b'o lafasa la dɔw t'o lafasa la an b'o ka kulikan di maa ma mɔgɔ k'a lamɛn donc n'an ye an bɔra yen ka taa Ansongo tile 2 in na ka donc insécurité kɛra yen gendarmerie attaque la nka donc o kɔnɔna na mais maa ma to a la yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nord kɔnɔ o taara mairie dɔw ka plaque suye olu hakilinaw bɛɛ tɛmɛna donc an b'a ɲini ka donc ka maa min bɛ terrain kan u ka kumakanw o di maaw k'a lamɛn k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen ka taa an hakili a banna cogo min a ma ban ten hali bɛ maaw k'o cɛsiri k'a dɔn k'a fɔ ko baara nin tɛ baara nɔgɔ ye parce que n'i ye jateminɛ kɛ maaw hakili ko n'a fɔra ko a nɔgɔyala o kɔrɔ de k'a banna donc a ma ban donc an b'a ɲini ka taa donc k'a daminɛ Jɛnɛ fan fɛ ka olu ka kumakan di n balimakɛ Musa Kane ni waati na a b'an lamɛn waati min na an b'o bɛɛ fo an b'a fɔ a ma ko ATT donc ko k'a ka foli f'i ye Jibo ko kana i yɛrɛ to yen nka donc Jibo ye fɛn dɔw fɔ ni tilala n ka tila Jeliba bɛ don ka kuma fɔ i yɛrɛ ye i b'a lamɛn Banaba Jeliba a y'i ci de a ye fɛngɛ ci ma Jibo ye a ci ma donc an ka insécurité ko la donc an b'a lamɛn Jɛnɛ min kɛra an bɛ dugawu ko yen nka donc an bɛ a lamɛn fɔlɔ gɛlɛya min bɛ yen parce que Maliens ka c'est vrai que l'armée monte en puissance o kɔrɔta ye k'a fɔ ko gɛlɛyaw tɛ yen parce que n'an ye ni su dugula a ko b'a la a nɔgɔlen bɛ taa lahara pour que ko éviter ni min bɛ yen an b'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka fɛn ninnu corriger o bɛ jamana an ka donc ko nɔgɔya an ka taa Jɛnɛ an ka lamɛn don ka daminɛ 13h waati ka taa don fo 16h kɔnɔ Jɛnɛ mara la commune min bɛ yɔrɔ ko Fɛnmani jadi wari tigilamɔgɔw wulila ni ka se 13h waati a kun kɛra mugu ci ko dan ye mɔgɔ 5 de jogila mɔgɔ 2 banna u y'a da don Tɛrɛta mɔgɔ 1 de tola ye kana te taga mɔgɔ 1 jogila ye kumanga mɔgɔ 2 jogila mɔgɔ 2 kɔni olu kɛla banbatɔ ye mɔgɔ 5 de jogila a ko kɔni kɛla gɛlɛyaba de ye Jɛnɛ mara in kɔnɔ kari don donso y'u segu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ olu de donna dugumɔgɔw ni saya cɛ sinon u nana na cogo min na moto ka ca mobili ka ca an kɔni bɛ wele da hali bi hali sini Jɛnɛ mara ma suma dɛ anw ni Malibu tɛ hali bi hali sini ma se ka taama anw fɛ bolimafɛn na ou bien sen na ko i bɛ don Malibu o se ka kɛ jadi wari tigilamɔgɔw fɛ u bɛ yen Jɛnɛ mara in an b'a fɔ faamaw ma u y'u segu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mais hali bi hali sini u ka dɔ fara u ka cɛsiri jala kan réseaux sociaux sanfɛ an bɛ ka mɛn ko Jɛnɛ mara libéré la a ma libéré dɛ minnu bɛ terrain kan a bɛ olu de lamɛn minnu dalen bɛ Bamakɔ ni jamana wɛrɛw la ka kibaruyaw lase réseaux sociaux sanfɛ an b'u deli u k'a kɛ Ala kelen kama u kana Jɛnɛ mara in kungo tɔ gɛlɛya Abulaye Kulubali an tɛ se ka nkalon tigɛ a ko la anw minnu bɛ terrain kan mɔgɔw ka anw de lamɛn faamaw b'u seko n'u damajɛ bɛɛ lajɛlen na dɔ bɔla a ko la mugu tun bɛ kɛ don o don mais depuis faamaw donna ka bɔ mugu sumayala a n'a banna kelen tɛ hali bi u ka wuli k'u jɔ ka dɔ fara cɛsiri jara kan ka se Jɛnɛ mara ma an bɛ cogoya min na bi ni samiyɛ donna nin cogo la tun Jɛnɛ mara kɔnɔ an b'a fɔ ko a tɛ yen samiyɛ 2 3 k'a fɔ mɔgɔ min ye ma sɛnɛ kɛ e bɛ se ka balo cogo di u y'u seko kɛ dɛ ni u ka dɔ fara cɛsiri jara kan Jɛnɛ mara ma libéré nin ye Abulaye nɔgɔnin dɔ ye a bɛ information ninnu cari ka d'an ma donc n b'a fɔ ka barika da toujours Abulaye ka ɲini cogo la Bankasi mara la Wonkoro min kɛra an k'o lamɛn a ko in kɛra le 24 février olu kun nana Wonkoro ka mobili ta Wonkoro ka na Bamakɔ mobili a tɔgɔ ye Davina transport di olu donna kɔnɔ bi ka na Bamakɔ donc olu bɔra Wonkoro kɔnɔna na ka ɲɛsi Burkina mara kɔnɔna na olu taara se Bomboroko olu y'a selifana seli Bomboroko kɔnɔna na olu bɔra Bomboroko kɔnɔna kilomètre 1 ni dɔɔni quoi Burkina Faso armée de bi armée tigi de y'u kunbɛn ka mobili lajɔ olu y'a mɔgɔ 6 de bɔ mobili kɔnɔ convoyeur fana bɔra k'u deli cogo bɛɛ la u ma sɔn o deli kama o ko convoyeur ma ko ni ale t'a bɛɛ ka ale fara ka fara ninnu kan convoyeur kɛ a ka yɛrɛ ɲini ka taa convoyeur kɛ k'u deli cogo bɛɛ la u ma sɔn olu y'a mɔgɔ ninnu faga convoyeur kɛ ɲɛ na olu y'a mɔgɔ ninnu bɛɛ faga donc mɔgɔ 6 de don cɛkɔrɔba 4 kelen yɛrɛ kun man gɛlɛn mɔgɔ 2 tɔ ye denmisɛn olu kun bɛna Bamakɔ baara ɲini mɔgɔ minnu fagara fana kelen tɔgɔ ye Sayidu Alayi Jagayete ka bɔ Jatabu commune kɔnɔ a san bi tɛmɛna san 20 ma a ma se san 30 ma donc olu mɔgɔ 6 bɛɛ olu bɛɛ ji armée dun bi
bi Bumburuko ama se ka ɲɛfɔ sɔrɔ a la ma jɔn de kira so ne ko bɔnɛ woni na armée Burkina Faso de y'u faga parce que hali kɔsɛbɛ a ma mɛn kɔsɛbɛ mɔgɔ 30 fagara yen yɔrɔ in na olu bɛɛ taa minɛ Garabal Bumburuko Garabal kɔnɔ olu bɔra Garabal kɔnɔ u faga mɔgɔ 18 su yira yɔrɔ kelen na donc mɔgɔ tɔw hali si u ma yen fɔlɔ o ye maa minnu bɔnɛ woni na maa 6 yi maa sugu jumɛn tun don a bɛɛ fila de a bɛɛ cɛkɔrɔbaw fana kelen yɛrɛ man kɛnɛ a ko bɛna furakɛli la de Bamakɔ mobili fa jamana mun de la u y'u sugandi jama jara kanikɛw la iya ko ɲɛ kama de wa t'a dɔn mun de don ni ko a bɛ se ka fɔ ka a fila de don u y'a jigi parce que olu ni jaati bɛ ka kɛlɛ ni u b'a fɛ ka jaati se u ka taa kungo kɔnɔna na u ka dugu mɔgɔw to yen n b'a ɲini Mali faama fɛ u ka kangari da Burkina armée n bɛ weleli kɛ k'a ɲɛsin Mali armée ma u ka baara kɛ ka civil to yen ne tun ye Wonkoro mara ye Bankasi mara ye n'an bɔra Bamako maa dɔw minɛna marifa b'u bolo 6e arrondissement na an k'a lamɛn min kɛra. Ministère divisionnaire b'a lamɛn a bɛ fɔ minnu ɲɛna a bɛ fɔ minnu ma ko pistolet automatique amélioré o den tan de b'a la o den tan ye nin pistolet automatique de fabrication artisanale amélioré c'est-à-dire que a ma bɔ usine yɛrɛ la mais an yɛrɛ ka bololabaarakɛla minnu bɛ yan n'olu ka niveau de perfection sera niveau dɔ ma olu b'a dilan a tiɲɛni nɔ bɛ komi minnu yɛrɛ bɛ bɔ usine na ka na donc i b'a ye ka caya minnu bɛ sɔrɔ bandiw bolo minnu bɛ mɔgɔw ka bitigiw braqué minnu bɛ mɔgɔw ka motow minɛ la ni caman caman de bɛ dugu kɔnɔ fusil chasse 2 b'a la ani karabine 2 fana b'a la bon en même temps kɛlɛkɛ marifa giriman dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko PM pistolet mitrailleur o chargeur 6 ye nin dabalibanko yɛrɛ caman o ye non seulement munition wɛrɛ minnu bɛ yen munition ninnu ye sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnw de ye PKM munition PM munition ani 14-5 munition ni yɛrɛ ni tiɲɛnikɛ munition kisɛ belebeleba ni sɔrɔ man di kosɛbɛ kosɛbɛ nin bɛ sɔrɔ tigɛ kɛ yɔrɔ de la ka caya komi an bɛ enquête kɔnɔ enquête ma ban an kɔni bɛ se ka mun fɔ a la dɔrɔn o ye an ye kibaruya mun mɛn ko bandi dɔw bɛ an ka sigida la o bandi interpellé de an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ale y'a yira n na k'a fɔ bandi caman bɛ yen minnu bɛ taa marifa san marifa ninnu minɛ na yɔrɔ min an sɔrɔla ka taa o quartier la ka taa marifa dilanna in yɛrɛ sɔrɔ yen k'a minɛ k'a ye k'a fɔ a tɛ sariya kɔnɔ a ka marifa dilan yamaruyalen tɛ yɔrɔ si an ye marifa ninnu sɔrɔ a bolo même temps an ye munition sɔrɔ a bolo mais munition ninnu a sɔrɔ yɔrɔ ka bon kosɛbɛ enquête sen fɛ an ye téléphone 20 ɲɔgɔn sɔrɔ en même temps bandi ninnu ye tiɲɛni dɔw kɛ dugu fana dɔw ka moto min taara dugu la o moto 2 filɛ nin ye o mobili 1 fana bɛ yen o sɔrɔ o bɛ baara kɛ ni o mobili fana ye ka caya mobili fana b'an bolo an bɛ se ka mun fɔ population ye hali bi k'u cɛsiri olu ka force de sécurité ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn polisi n'i y'a mɛn gendarme n'i y'a mɛn tenitigi yɛrɛ de façon générale i b'a ye k'a fɔ i tɛ se ka foyi kɛ ni population bolo tɛ ɲɔgɔn bolo et le plus souvent on constate que de plus en plus population b'a dɛmɛ an ka baara la hali n'a y'an sera ka nin saisie in kɛ population ka dɛmɛ de don donc an b'u encourager dans ce sens là pour ka continuer hali k'an dɛmɛ pour que an ka se ka maliyɛnw sécuriser an se k'an yɛrɛ kun sigi. Ne tun ye Bamako ye ɲɔnɔ gɛlɛya caman de bɛ yen gɛlɛya bɛ yen dɔw bɛ donso ɲɛma o ma ta dɔn ko dɔw b'o kuma fɔ o ma dɔw yɛrɛ bɛ yen population hakila n'olu tun tɛ olu ka adamadenya tun banna an ka fila bɛɛ ka tendance lamɛn parce que an tɛna position ta an b'a to mɔgɔw ka jugement kɛ mɔgɔw k'a to k'a lamɛn fɔ k'a ban n'o fɔra ni muso ni dɔw welela jeune ni musow olu yɛrɛ y'o ta fɔ n'an b'a information bɛɛ di pour que maaw ka faamuya min bɛ yen an ka lamɛn. An ɲɔnɔkaw an ye kunnafonidilaw wele parce que an balimaw n'a sinjiw bɛ an ka dugu la ye caman bolilen don ka na Bamako bi olu tɛ se ka se ka dugu la pewu donc an ye kunnafonidilaw wele min bɛ ɲɔnɔ a n'a lamini kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirifila Bundi ani Toridagako an b'a fɔ ten ani Sirifila Bundi parce que daga dɔ de sigilen don P3 la commune Sirifila Bundi kɔnɔna la n'o ye Denbu zone ye parce que Toridagako ni Sirifila Bundi bɛ Denbu zone de kɔnɔ mais o population vraiment dɔw y'u ka sigiyɔrɔ bila dɔw y'u ka so bila dɔw ka mɔgɔ sara dɔw ka bagan bɛ minɛ don o don o gɛlɛya b'u kan u sera ma yan an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan ka taamaw kɛ fanga tigilamaw yɔrɔ la mais o tɛmɛlen kɔ a ka kan ka kunnafonidilaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ ka bɔ a kalama min bɛ sen na ɲɔgɔn min bɛ sen na ɲɔgɔn tɔɲɔgɔn de bɛ yen an y'a fɔ kuma min na gɛlɛya nana civil dɔw y'o organiser k'a fɔ k'u na population dɛmɛ k'u lakana mais o baara kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɔra dɔw ta la o kɛra gɛlɛyabaw de ye minnu kɛmɛ ka ɲangata se cikɛlaw ma bi hali u ka sɛnɛfɛnw tɛ se ka bɔ n'a ye u ka misiw bɛ minɛ u la mɔgɔ bɛ fa ka minɛ tɛgɛ la sɛnɛ daminɛ n'a ka mɔgɔw
bulu ka base min betra la bulu moni nyeshi mi wulen na Yusufu Kulubali da bi bonyana silifla bundi men be dumina betra dozo kamima onve no yesine nati awele ngo dozo mba wele ngo bandi tinere nande do betra on ya doni zolon ladi abi zolon de la mo be zolon na ro dozo kundigi mi mo be we adama mali we yanga du ko nay awa komni dozo baye go Kulubali ni bora e bitanga sakli la no e nyoy o dozo baye sidati ene no shita da baraka inna kana barachu ay timseni do faraka dozo kiringiri ni bara ngamu nya famo jama labana kabo I bole tsika skip ko na bi buldi ami do mine go bisi ne ko ame mo fa an wa yoro nya me ande nu ka kacha an wa ko no yino chorba do be ko sulu aya sulu fara anasna no do ko ma de no fe sinan kai nana sulu ko ta wani gace jo ya ni ga blan na ta ta mu chorba ite ji chesir ulu bolo le fe wa do blada fe la zarata wati tra sulu skile soro shudel kala ko kam ko tia ka fa o ma ka bane ne bele ma ka do be ndo ko bara ko musa ye musa no mina arabatu yu mo ko sabade mina nyabe kilenya fly kilenya sarabeni so mo na war sara yu bla musa so mo ko ulila kana dozo no ye sinaye ko ku ye musa shufu ko ye ko daga kare ani flaga akwa la pes na dinga kile wona kaburu te dura kaburu ko daga kare ko olu ta fe flaga mo be mo mana olu ta fe ko yu nyana ko mini flaga anwa almami do be no ko hamadi uyo fo minge amadi na khati baya boran amadu ka du mine kile mebo ali molo mun ba ko dozo nun dara be takal usika ko flana min boro ko fe o yetufi o jamu ye ko o sirana o kon ya fa min on bo tara na ka du ko na be dozo bulu dozo ba ka sabana mun tugumora o ye afuye o fana bora mine kile amadu ya be tanga yele an wa ko na yino chorba do be yino ko arne dozo nun ya singa ko tugu ye million saba ani wa kebe ani wa nani wo de kwa ni boro fana sabu suba dozo nun ye wa kebe ko akuna akuye mi ye kutara be ngata ni jati ne ga ngani ko mako ya ntemena dozo ba basra be sabal ko kurata mali dozo ba mun ya no ye jawoy ani surmani ba ko nsiru ma nya nya funya ko ko kulu ba de ko fe mo ko anti elame yali setili dozo ba ka ni moro bi kulu wa nya sidati ka ni moro duma ye sidati bi sidati ko chenu sinan no be para mo na sidati kuma no fe ti mo ko nya ne dozo ba de na abu mo ko fa ka mo ko bulu wari mi ko ti dozo ya be mo no fe ka tese o maso on ne se ko fangadi zira fangana nyanga kuma ko fanga ma se ga baraka ola an ko fana bisiga an ga fama na o doroina ambe do mun ko bi sina ko baga kele ati tingana so je ma bibinya ru sele do ambi tiga jogodi na bi bodo mina an ga dozo do bi akko fidira nan na kale sirle dale tu koro an ba ko be ne to ba se bu da ne ko ke ba ne du ka ponse ni an ga ba on ta jalsu ani an ga ma mo ga ale ke do na an ga ma no enya ko ko de ta jalsu ba ko ta ko ma no abi se ka ka mo ko fa no ka da na na bi na ana aka no ya aduna dubu ba ina ko non na ne ye afuka mere a mere ko de ke ko ko ni saba ko di ni ko mere saba yi du be ko an ti ka gese ko ti ma ko ne ka ko mo para sin ka ko di ko dinga ma an ko pa ti ma ko a se ka an ko no fe a se ka an ko no fe ana mo lu bi a se ka a ke ti ko ka mo du ko ko tan na ko ko chewo che ba di kele ga an ma ko ka ta ya me chewo che ta mi ne ti a no ko che me se ka machine ne ti ka e fo le bi ni e manya bi ma ne ti ke su ka kwana ni kam go ban ka to ko to ni ne ora ga yi ma ta ka aka ka shi na ka ne ci wo na ne ci ba ka ne ko ba ka ba ta ne mo na je mo ma ya ko kana ba bole na yi ci ti ko duzo ne na mo ko ai ga se ma o de ka ko ne ka bile ne ka ma se ka to yi ne ka ma se ka ta wa shi fa ne ya kara ma ai ka ba ai na do na kwa ye ko je su ko ka aka ta do ko ba ko ta de ka ta to ma mo do ko ba do aka ta ma ke na fa ti be yo me almami be yo me a do ne la ibne yen no mulu ka ala ka dama de ga yen do a be ande sigi na be ka ma ko dama sigi ga no sigi amo mulu ma ka la ka ngol ko fa amna fo ya aka jaga aka di almamu ka jaga sa kasiro aka muso do su fa ni ko aka na nyina jake aka kiri di duzo mo duzo ka kiri ti angwa so o do ya na ma be o na o do yo ya ka ba ka be o kele na duzo do ko muna o de kira se ka nya da on ga jadi su muna amta jadi su to ya ko ko fa na ko ti o kuma mama ya kene ka u fola be senga lam da no yo fa ndewu almami u yo fa bo amul ma kene ka ya am ka ti ko ambe ko aso na ka nyogo ko na mi ti na ta ko ni dinga ne u da ko ba
ako dozo kana kan do de fana ma ka chukuri ako ko fana no so no bi fa no ka kana fusa ko ko de na ma million so bi fa no ko won jina ne fa yo wa keme ne wa sa sa je o sera ne kishi fo bi dozo be no ah ne de sa je ba ko ne Umaru Bore ka bondo ko bara jasi na choti nyona mara sinana ba je ko de fara nyona bandiya ka wani so mene ka tu tiro la ko ko ke de ba na ko ti nyona mara ko beta ma ne mara ko wani so do ga bondo beta na bi ulle ta ngurti fla ba ko ko ka ka beta ka sa ka ta bi ta ni ka sa mu ma se ko fe ulla ba ta mu ko ma se ma no ba se me te da mu ni nyona che da ya ta yo na mu ma se ri en fe jakso de na fra ndo ba ma ko de fo parce que ça ndo ba de fe ka ta ma se mara ndo ba mo ko rum ne na ni kala family jumashi anga sigida flamu mutaka ba sudo yo ma an ko straka no isina na ba jerude ni ma premier da ubudu fa na de taru no fe flamu na ya kodo ya ka ko ni mo do ma mo be mo ko na ka ko ni mo do anga da ko ni na ko ni de no se ke ka de no ma ya de ka ne ka ma o man na ni ma fo duye ubo ne te mo duru mo na dara ko kan de jar sikere uludi ya ko ne ka do no ma ulumul kala sawiye umaseka ko kata be kula sote ben dat ko na de ngai ko na kwa kala sawiye ba ko sigarat ko ma ada bane mun na sigarat ka so ulu dozo sawu makke udona uluka ko akko ta mo tidra bi shini so ta be tidra gira pesa ke nyono ka be panige ma shitse ko kuma ko senegal ma de ga misho ka ko mine ko be mo ka boro mine ko be ara ma de fa ko be telefone je ko jarsi fa jarsi be ko de ko e be kula so ka fa village de kono jarsi be ko kono mo ne titay ndo ko ba mo fa ko me ta be ga ko ko ba jarsi su ko ndo ni boye sina accuser la mina nanga muso bla mata ko la me ni Hawa Bore ko betrala be ga fem yo vosinana e uluta sina do sina ba yoro min nabi aya do ra fa fa be ran jadi sinu nana am so de be ko ko bolo sina de be ta tab makam chan ne sina kun de na ka nga dugu bana betra chana am so am be bulu fa marabi sina ba ke baram mi nge betra ko nabi ni sina ya sigile ko ni sina ti dara ko sina du ma chama nyana do kala ko ya ko sina ta jamani de sina jamani na ashime wolo ya kolor ya zigia sina sige ma ka an langa kolor kono an malo bi jeni domi an ga dem son dara nga malo ka ne do ko malo ya genga bo malo ka ko ta ga boy ko na ni malo jeni ya bula batata ka blasa fe ka gaziwal karaka tasma dal an wadem san ngula ko bebe tere kono an wula ka tu nyini sonu kana sina na ka jama duna ko kono fu ta ba tasma kam cer kana an di undama an misina fobi ama tanubi fe me ga fe on ka koro ben mi sama ka folo an wal bi dugo ka sina aye dugu ta ya community ka tande mo ya ngo community lami perajile chena amsu abe bulu fama sina na u ba fa kwa ye wardo toroma kele jamani na sina madu an ye sina donu soni ka sina ko fa ba ndugu mso nyinga an wo finyana ga ki sigi kibi sina lagushi ame be o ma be ame be amashini ko mu chira ngo dugu kona domi ado mso kele ne bulu jongnan sina bara mi nga kara alanyina no ko de be mi vo munu mi sina ka fo ka juguya ko ka sabali amajanye bi amajanye shini ni ya je bakorodo do de bi buli keta do de be ka buli ka shitat mama e ala wala de unda kelni sina bay de nyuma wulu wa ma dugo be sina ni mama ni ki ka bayere mi na jamani na kai wala na bayam na sina fedi jiya ta sigi nayi sina ba ngo communica joy anga ke sina fa an to nga nyira bunya de on de jobaye on de prima sigi de dala no ko be mi fu anga dugo ya le anga sabali anga bola fla di nywa ma ba mle afo nyono ne ba nyini bera jile fe anga munyu nwanyi ni kela ba na kela ko kolo be ke dugo ke sina be siga ngele ngolo ba pew jamana be ka kilini e to ko uruti kulubali ka bo B3 sina ko e fembele ba de ambulu jadi su kumina anga furula chewo muso bebe boli kana su sina na ka dunso de oni bi bo kata ka mo kuma bo chero bita ulu de chewi ni sina kunte ka ta B3 fo nyono mo kele akunti ke komini kono ya no kele gajala ali do akunti shinyono o seku o di ma o beta ka boya ka antoya sina ma bi mo kan ire de bini ire kan eni e bale dugu kono mo la ka noro ko kono mo la ifana seme ko jugu di la mo ko iti sina ne aka dozo de to fe ne uruti ne ti fe ni asoro sina kun ko te B3 meji po mama ni ngani ajuya ta kani dozo nu segere ala ka kololo sire ma chela ne dara sina eche sina ti muso ere an kerechonga église flani ameta me batolike don la meta me batolike an kamana ganeru me ka donso to ya no an jigi dara donso kan anyanga dimasi batolu be ga fo ka se bima donshi ama batoli bla
ala ni donso sababu n'o tɛ a tɛ kɔnɔ kan ka sanga igisi kɔnɔ. Ne ye Mariam Danbɛlɛ Betura. Sinɛko bɛ anw bolo komi Mali Ayidara ko ani Asim ko ani Shogali ko mɔgɔ Mali kɔnɔ bi ne ko e bɛ Mali dilanli fɛ kuma caman mi fɔ dɛ o yala bɛ ala ka nkalon sigi kɔfɛ. Sinɛ bi jɔda min na anw fɛ kɔlɔn na kɔnɔ anw de b'a dɔn. Ni mɔgɔ de sɔrɔla kɔlɔn kɔnɔ k'o bɛ ka sinɛ sababu ye yarabiya ma y'a tigi halaki ala k'a tigi halaki. Sinɛ bɛ anw ni jɔda min cɛ anw de b'o dɔn. Mɔgɔ bɛ ne k'e bɛ Mali kɔni fɛ i bɛ kuma caman mɛn dɛ kuma si tɛ min tɛ ka fɔ. Donso daga bɛ Mali yɔrɔ ne ka foli b'a donso den bɛɛ u bɛ baara o baara la u bɛ Mali de kɛlɛ la yarabiya ma maa y'u dɛmɛ ala k'u dɛmɛ. Ne tɔgɔ Jɛnɛba Salamata ka bɔ Betura la. U bɛ la k'a fɔ ko sinɛ ye min kɛ tiɲɛ tɛ dɛ. Don o don an bɛ gɛn ka bɔ foro la sinɛ de bɛ taa nɔfɛ ka taa bɔ ta kuma o cɛla ka se. Donc, ce qui est important, ni il est facile de la main, ni ma tâche que il est nerveux fort. Ni tla ka ni la main, ni bébé on blanc, on va se faire kibaria de 10 Maliens au cours analyser. Donc, on t'y, on y est kibaria de insécurité pour là. Donc, pour la insécurité là, ministre de la Défense, donc, ni a déterminé les flans à madobla là. Akumana kamara amaka kuma lama menga so ka sécurité ko la an fini tigila kaw bolo ala ye an nɔgɔya bi an ka se ka an ka otage dɔw libéré fanba ye sɔrɔsi ye civil kelen b'a la sɔrɔsikɛ de bɛ a nin di ka joli di ka liberté di walasa ka jamana lakana ka jamanadenw lakana donc a bɛnnen don en retour u ka baara kɔnɔna la n'o ye gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw jugu sera k'u minɛ bɛnnen don jamanadenw ka se ka fɛn bɛɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka fɛn bɛɛ kɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka don u ka koɲɛ la cogoya min na walasa u bɛ se ka libéré cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ ka institut kelen don maliyɛnw fara tɛ maliden ye kan ni jugu kɛlen don ka Mali territoire de kan k'an ka fɛn bɛɛ kɛ walasa u bɛ se ka libéré cogoya min na an ye dɔw ka libération sɔrɔ ka tɛmɛ bi ala ye ninnu ta nɔgɔya n dalen don a la don nataw la minnu bɛ yen nɔgɔya bɛna don caman ta la an bɛ se k'a fɔ ninnu caman minɛna kɛlɛkɛyɔrɔ la centre b'a la kɔrɔnyanfan b'a la bi an bɛ ala fo ala ye nɔgɔya don bi ninnu ka libération na welekan min bɛ n bolo ka se tɔw ma minnu bɛ bolola halisa an b'a f'u ɲɛna maliyɛnw tɛ ɲina maliden si kɔ maliyɛnw tɛ maliden si bila bolo kɔfɛ an finitigilakaw armée malienne an tɛ ɲina an tɔɲɔgɔn si kɔ an t'an tɔɲɔgɔn si to bolo kɔfɛ minnu bɛ bolola hali bi an b'an cɛsiri don nataw la walasa nɔgɔya bɛ se ka don ka koɲa la cogoya min na u bɛ se ka na ka denbaya ɲuman sɔrɔ cogoya. Ni tu es salué, le ministre de la Défense. Maa min minɛna dɔw minɛna depuis 2019. O tun ye wele kan di k'a fɔ u ka se ka libéré. Ala y'a kɛ n ka donc ani sababa bɛnna. Donc voici insécurité yɔrɔ la. Ayiwa an bɛ se ka min fɔ. An bɛ se ka min fɔ la an bɛ foli di badabada an ka cɛdenw ma n b'a fɔ halisa k'u jija malidenw b'u kan malidenw ka danaya b'u kan ɲɛmɔgɔ fana k'u jija u ka minɛ ninnu ma u b'a yɛrɛ kosɛbɛ an ka yɔrɔ minnu bɛ yen degun b'u kan u b'a dɔn k'a fɔ nin ko daminɛ ye fo ka taa ale dɔɔnin dɔɔnin a bɛ se ka kɛ don kelen donc bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni ala sɔnna u bɛ taa cogo min na tan don dɔ min na dɔrɔn ko tabarikala n ko banna ala k'o to o fana fɔ da ala k'o yira an bɛ yarabi ala taala ayiwa an bɛ taa gɛrɛntɛ min kɔni min ye mali ka nin waati la ni gɛrɛntɛ sɔrɔla CEDEAO mɔgɔw fɛ ka sababu kɛ k'an ka transition bannen don ka chronogramme kelen bɔ chronogramme min b'a to k'a fɔ u bɛna se ka élection kɛ nin don masina a bɛ nin san nin hakɛ in kɔnɔna na ayiwa o degun kɔni bɛ malidenw kan a bɛ don min na ko bi n'o to nin gɛrɛntɛ in a bɛ ka taa a tɛna laban ko dɔ la wa. Bon, a bɛ laban ko min na a kɛra cogo cogo a bɛ laban banni de la a kɛra cogo cogo gɛrɛntɛ tɛ se ka continuer n'i y'a ye ko gɛrɛntɛ kɛra gɛlɛya de bɛ yen n'o gɛlɛya wulila ka bɔ yen hakili la gɛrɛntɛ in ka tɛmɛ ala jɛra n'a ye ka tɛ dɔn a bɛ soso ye maintenant jateminɛ min kɛra depuis nin waati filanan in na
CEDEAO Jonathan Nyem ne aya abla kana ani commissaire do o kana kuma Mali autorité kan ma fait pour que solution ga sɔrɔ nga donc kibaruya dɔw bɛ se ka sɔrɔ cogo min jamana ka se ka lafiya sɔrɔ an ka se ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ o kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ baara in kɔnɔna na o nalen le ministre des Affaires étrangères Zuwa o ye masalaka kɛ o kumana o ni président ɲɔgɔn ye hakilina min bɔra kɔnɔna na o na ni san 10 ay safurula kalo 12 ka b'o la ka taa kalo 16 la mais n'a ɲininkali de kɛra o fɛ nka donc k'a fɔ a ye ninnu sɔrɔ cogo di a kɛra cogo di nka n'a ye kalo 12 di a kɛra cogo di n'a ye kalo 16 di kuma yera k'a fɔ président ghanéen o de tun ye san 1 ani kalo 2 ye 12 mois non a fɔ san 1 nka donc a y'o fɔ 12 mois nka donc depuis 16 mois donc o kɔnɔna na 12 mois in kɔnɔna na Ghana président de y'a proposé mais a y'o proposé k'i to yɔrɔ jumɛn France donc an ka mɔgɔw ka ye cogo la ne ni ɲɔgɔn ko bɛ yan a yɛrɛ bɛ se ka avion ta ka na pour que a ka se k'an ka discuter maliyɛnw fɛ an kɔni ko in daminɛ fɔ ɲa jɔn de nana ni togo président tɛ n ka taa donc jɔn de sera Mali kɔnɔ k'a fɔ o bɛna Mali gɛlɛya ta n ka taa ka discuter maliyɛnw fɛ n ka taa k'ale de an bɛ se ka baara kɛ hakilisigi la cogo mɔgɔ ma sɔn o jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi Algérie ani Union africaine tun wulila olu ye kalo 16 ɲini k'a fɔ n ka taa ko baara in bɛ se ka k'o la mais ko kɛlen ka ban Hasimi Choguel ministre des affaires étrangères gouvernement o bɛnna fɛn kelen min kan n'o y'a ɲɛfɔ Jonathan ye ko a ka taa ale ka expert min d'a ma maa min b'a bolo ni maa hakili carinenw don o ka taa o ka na n'olu ye Mali b'a ka expert di o expert 2 bɛ sigi ka kuma mais n'o bɛnna min kan entre expert hali ni kalo 2 don ka taa Mali est d'accord avec ça mais min don ka wuli ka na k'a fɔ a ye kalo 12 ta kan a ye kalo 16 ta sans que débat ka k'a kɔnɔ sans que k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ nin bɛ se ka kɛ nin na k'a sɔrɔ réforme caman kan ka kɛ o ko ko ti jɛ mais nin bɛɛ fɔli ka fisa nka ne ye jateminɛ kɛ transition na tɛ gɛlɛya fɔlɔ kɛlɛ coup d'état kɛra an ka jeunes ninnu ye min ɲini fɔlɔ o ye san 3 de mais gɛlɛya nana ka ko kɔnɔna na ko san 3 tɛ se ka d'o ma a kɛra mankanba ye o ye san 2 ye o san 2 ka tɛ donc sɔrɔ ma kɛ finalement concertation nana kɛ ka tɛ k'a fɔ ko an ka disjonctement ta o disjonctement baara kɛra o de kɔnɔna na bi ni solution ma se ka sɔrɔ mais n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa pays min b'an alentour n ka taa yɔrɔ 3 min ni coup d'état kɛra kan ni an y'a 4nan ye o ye Tchad ye mais bi gɛrɛntɛ tɛ Tchad kan Tchad kɛlen i n'a fɔ n ka taa France denkɛ fɔlɔ n'an bɔra o kɔnɔna na Burkina Faso olu y'o ka jɛrɛba kɛ kunun o y'o ka premier ministre yɛrɛ nommé o bɛnn'a kan k'a fɔ san 3 mais gɛlɛyaba tun kɛra discussion kɔnɔ parce que dɔw ko san 3 ani kalo 6 mais finalement on nana bɛn san 3 la majorité la donc investiture kɛra président kura sigira mais jusqu'à présent Guinée o ye délégation bila ka taa o ma solution sɔrɔ Guinée ma date fɔ Guinée ma waati fɔ fɔlɔ n ka taa nin ko de donc an bɛ nin position de la aujourd'hui i ko embargo bɛ yen c'est vrai embargo b'an kan mais maa o maa b'an entouré bi ka tɛmɛ embargo min k'olu yɛrɛ tɔɔrɔ ka tɛmɛ anw kan donc jateminɛ kɛra k'a fɔ baara ninnu bɛ kɛla ni hakilisigi ye pour que mɔgɔ k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ka bɔ ni gɛlɛya bɛɛ kɔnɔna parce que n'i y'a embargo jateminɛ n'o tugu maa fɛn fɛn bɛ ka wuli an kɛrɛfɛ jamana la bɛɛ bɛ k'anw disi ni wale ninnu kɔnɔna na yɛrɛ k'a fɔ ɲangili bɛ taa ka taa an ba a kun tɛ nin bɔ nin tuba gafe fɛngɛw yɛrɛ sɛ a papiye wɛrɛ dɔw fana na mais an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a la k'a fɔ ko an ka mun ka san an ka mun jagoya ma mun ye o mais transition min b'a chronogramme bɔ o bɛ se k'i sigi ten ale tɛ kuma na gɛrɛntɛ bɛ k'an sɔrɔ CNT mɔgɔw b'u ka wari ta fo ka taa san 10 san 5 ninnu bɛ se k'u ka balo sɔrɔ u yɛrɛ ye CNT b'a ka wari t'a la ko gɛrɛntɛ bɛ Mali kan ko Mali bɛ degun kɔnɔ Mali b'a jugu bolo mais olu tɛ ka foyi fɔ k'a fɔ an ye nin dɔ bɔ an ka sara olu tɛ k'o fɔ dɔw ye gɛrɛbuw bolo da o mais mun ye gɛrɛbuw ɲɔngiri k'a sababu kɛ ko jamana CEDEAO ye ɲangili ta ka d'a kan mais pourquoi o nɛgɛw jateminɛ
an ka mɔgɔw tɛ transition yɛrɛ date jateminɛ ka dɔ di pour que an bɛ se ka bɔ parce que kungo bɛ ka mɔgɔw minɛ n'o n'a du kuma kelen fɛn na an bɛ ka to funteni na funteni ni sunkalo bɛ ɲɔgɔn na cɛ ma dɔn yɛrɛ hali dɔgɔnɔ yɛrɛ ni y'i sɛbɛn tɔgɔ la n'i bɛ tiɲɛ fɔ dɛ. Oui, mais n bɛ fɛ an ka bɔ ko dɔw la prince ni maliyɛn ma b'o la a ka gɛlɛn jamana in ka développer jamana o jamana taara ɲɛ maa dɔw de sara maa dɔw de y'o sacrifier pour que e ka tɔnɔ sɔrɔ n'i ye danbe o danbe ko ye ni ye hɔrɔnya ko ko ye c'est que dɔ de ye fɛn dɔ sacrifier pour que dɔw ka sɔrɔ mais n'i ye jateminɛ kɛ an ni bozow ni ɲɔgɔn cɛ kalekan de bɛ yen o kalekan kɛra fɛn dɔ de kan o gɛlɛya de b'a to an tɛ se ka fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn na mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na foyi ti kɛ n'an bɛ fɛ yɛlɛma ka kala ka kɛ n'amatigi n'i ye sɛnɛ kɛ bi ka kamalenkɔrɔ birilen foro la ka sɛnɛ kɛ ka wɔsi k'a daminɛ sɔgɔma 6 heures fɔ 18 heures a wɔsi ji in ka tɛ dɔn a bɛ caya cogo a bɛ caya ten c'est que a bɛ ɲɔ de ye n'o tɛ sɔrɔ a tɛ kɛ n'an bɛ silamɛya la k'a fɔ k'an bɛ ala ko ɲini k'a dɔn pour que sini an ka ala y'a fɔ n ka k'ale ka kuranna a ka alijɛnɛ a bɛɛ y'ale ala subahana wa taala de ta ye min ka di ale ye nka hali ni selila cogo cogo maa min ka di n ka taa i don alijɛnɛ na ale tabiya ye mais a k'i ka baara de kɛ fɔlɔ pour que a ka nafa di n bɛ exemple dɔ ta i ye kunna sini n taalen so n y'a sɔrɔ n ka wulu yɔrɔ dɔ fara n ye n ka gardien wele ka na n ko sani an ka mɔgɔ dɔ wele an yɛrɛ kan prince ka dɔn a kasa fila ka mɔgɔw tɔɔrɔ so kɔnɔna na an y'a daminɛ 19 heures mais n'i y'i tigɛ don ka tɛ yɔrɔ nɔgɔlen n'i y'a fɔra buruburu ji kan ka fama ye parce que ɲɛgɛn ji fɛn nɔgɔlen don a bɛ biri k'a don cogo min biri ka n tigɛ don a kɔnɔ n'i ko mɔgɔ wɛrɛ k'a kɛ n ka tɛ dɔn mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ n ka tɛ dɔn ko a tɛ sɔn ka kɛ an ye heure 4 k'a yɔrɔ dɔ tun bouchelen b'a la n sɛgɛnna n bɔra n ko n bɛ taa ji ta n ka fɛ k'a min ale yɛrɛ ye ji dɔɔni min n ko ka continuer n ka fɛ k'a yiriw ka surugu an ye heure 3 k'a la sɔɔni dɔrɔn a bilala yɛrɛ ale bolo tila n nana n y'a sigi n ko sigi n ko tɛ se n ka dɔn ko maa ma min faamuya ala ko i ye baara o baara kɛ n'i sɛgɛnna n ka tɛ dɔn a bɛ solution di n ko sisan ne de ye maa fɔ k'an sɛgɛnna yɛrɛ an ka taa plombier wele ka na a kana yɔrɔ kari sini wa n ko i y'a ye n ka tɛ depuis an b'a kɛ la ka daminɛ 19 heures fo nin heure la donc ala y'a to an ka sɛgɛn de fɔlɔ pour ka se ka solution la n'an bɛ fɛ ka jamana in ka yɛlɛ diyagoya an bɛ sɛgɛn e bɛ fɛ ka don alijɛnɛ na e tɛ seli e bɛ fɛ ka don alijɛnɛ na n ka taa ala ko ta ko n ka taa e b'o kɛ e dɔgɔ e bɛ don alijɛnɛ na cogo prince musala kan ta la ni maliyɛnw bɛ fɛ an ka bɔ gɛlɛya la an ka bɔ gɛlɛya n bɛ fɛn filanan wɛrɛ f'i ye pour que an ka débat ninnu caman na o bɛ fɛn dɔ fɔ o min fɔ o ye jumɛn ye o bɛ nafolo ko de ye prince ne bɔra nafolo ko la ni kuma kɛra aw journalistes b'a fɔ ko non ko CNT mɔgɔw ka wari ka ca ko premier ministre ka wari ka ca ko Hasimi ka wari ka ca mais parce que mɔgɔw t'a dɔn de Mali sara de ka dɔgɔ ka tɛmɛ sara bɛɛ kan en Afrique ne y'o sara bila o i bɛ baara jumɛn kɛ mais ala de bolo kuma 5 dɔrɔn a ye nin jɛɲɛ ka tɛmɛ tɔw kan mais ala jalaki kɛ ala de ye fantan dilan ala de ye faama dilan ala jalaki kɛ n'a ka di ala ye bɛɛ bɛ kɛ faama ye mais ni ala ye dɔw kɛ fantan ye ka dɔw kɛ lujuratɔ ye ka dɔw kɛ fɛn dɔ ye ala subahana wa taala ale ka se de kɔnɔ ka taa y'o kɛ mais e ka ko tɛ d'aw ye ne ka ko tɛ d'aw ye mais n'i ye jateminɛ kɛ Mali constitution kɔnɔna na un ministre malien ka tɛmɛ salaire n'i y'a ka loi ta le ministre malien n'a pas 1 million ni jamana barika bannen tɛ t'o ye jamana foyi ye o jamana a dabɔra de pour que aw ka kɛ nson ye aw ka kɛ kalamaji ye pourquoi je m'explique e bɛ 1 million ta ka di ministre ma le ministre sert donc 100 milliards il y a d'abord kama ça veut dire tout le peuple
on sonna de façon très malhonnête quand il a opposé à quel chrétien. Parce que quand on est là, il y a affaire où il y a 10% pour là, 20% pour là, marché de 10 dollars, à Noël, à 10 mois pour les gens. Ça veut dire que tout le monde est d'accord sur les gars. Donc, moi, c'est un peu donc, il y a que les avantages qu'on a à un premier ministre, à un président de la République, à un président de l'Assemblée nationale, pour que la République débrouille. Est-ce que le premier ministre a voulu, ou le président de la République a voulu, un commerçant a voulu pour 1 million, 2 millions. Alors, donc, vous voyez me dire, c'est que les législateurs, codonnants, mais du codon, on est là à analyser la fois, ni mal de voir des président, avec les yeux frères, ni mal de voir des premiers ministres, avec les yeux frères, ni mal de voir des présidents de l'Assemblée avec les yeux frères. Si l'État la commandé dans la Sini, n'est qu'à la parce que donc, voilà, bioti est là, et les yeux frères, je ne sais pas si c'est Bref, malheur va voir fait donc. Wari, à te bonner à son moment, à te bonner bras, État de base, État m'a fait des salons. Aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Mba est donc le premier ministre accusé. Le premier ministre a salaire, c'est le premier parce qu'au Takaï. Le président a salaire, c'est le premier au Takaï, à la nation. N'a boira dans le monde comme Morani. Après, il y a plus de comme Chogel Baketo. Sur 35 millions, 21 millions à Congo Djera. Moussoumi Sarano est ministre de Premier ministre. 54 millions de Taraka Dama, à 2 mois contre la ou à ta frère. La Taraka Fouragé, à quoi Hachimba et Jobi, de Taraki. Hachimba est présent. Publicité plutôt pas. N'est publicité qu'elle d'accord. À quelle heure il y a sa coopération. Mais où est le détail à dire à mes mandats les premiers ministres? Anya les premiers ministres d'autres, tous les premiers ministres n'ont pas tous les aspects de finances. What we are at the Béaracassi. Mais je ne sais pas Béaracassi. Donc, on a aujourd'hui, moi, on a adamadi à l'égal, tant que les Maliens ont Warpula. Ça veut dire tant que les Namabo Nania Julia, tant que les Namabo Hachibia, Janataka. C'est pas que les Calabadou, il va se paquer fakele au mignon premier. Or, Djamana Tola, là où il y a eu le développement, Djamana Tola, là où il y a eu le changement, c'est que Djamana Tola, Karagé va faire. Presque, à peu près les chaînes mousson, là où Kadini Woye, à la Baraka de tout le monde, là où les das malais mignons au boulot, faut que tu n'aies pas de boulot, que c'est n'est pas au fond. Et les Djamana Tola, tant que n'a pas mignon fait, tant que l'islam a mignon fait, tant que chrétien a mignon fait, tant que malien tout court a mignon fait, à la haute. C'est que Allah subhanahu wa ta'ala dit, allez de la floti, allez de la floti, allez de fangati, allez de fangati. Mais les gens qui ont maintenant fait fidèle fora, car ça fait temps, à tout voilà, mais non, fait pas voilà. Il t'a voilà gâti. Mais Allah est bête dans les Mali bête à Fadam depuis 1960 à l'autre. Moi je regarde ça. Moi tout, Allah n'est aucun parce qu'à dans le bord des gars, et à ses côtés, et à faire mais il y a des bêtes qui sont les Canadiens, avec Hakina Sigiko point d'effort, avec Hakil Sigiko de temps en compte, même pas il y a qu'à faire dans les manières d'officier. En cas de le message est envoyé à tous les journalistes, le message est envoyé à la population, à la famille, à chaque chose. N'est que la journaliste, il y a sur les Canadiens, au début. Ni les Canadiens, donc ministre, à sur les Canadiens, au Burkina Faso, au Niger. Les salaires des ministres commencent à 5 millions à 3 millions. Au Mali, c'est 900 et quelques mille francs CFA. Au Mali, il va y avoir un général malien à 350 000 francs CFA. Un général malien. Or, vous pouvez la conférence des Babou. Si ce n'est pas au Mali, il caille député, le policier Niema a strandé le 80 le général de l'armée malienne. Il gagne les professeurs de l'enseignement supérieur, au Sralé le général malien. Mais pourtant, avec faut payer comme les généraux, qu'on fait des mots. Mais faut y tout au boulot, c'est qu'il y a des mots. Nous, on travaille là, on va délimiter. Comment tu peux commander dans un pays, n'a pas fait qu'un général a ta essence de bondé. Et que Mali général du pays, t'as fait un commandement, t'as fait un mouvement, t'as fait un au bout de dans le commandement militaire, au bout de Camille, au bout de Tolso, là,
Mais c'est général de double diamant wolo da. Mais mo le ni ka ko ira na tani me ma fla ma sa mi ko ma ma ne bo be do ma bo ka fi do bo do parce que ne o kala de bo mali généraux liste ka bo mali internet là pour que se ka ta ne de tarab do na ta fo ka so ko ka valise diplomatique da ya ka ka papier ko bo la liste from ni ya mali ko le nombre de généraux date nomination par ça de mo to da mo to do ka ne ka ne o kala c'est pour ça que j'ai l'armée là mo chama bi se la kuma hali général dɔ bɛ yen ka fɔ hali colonel dɔ bɛ yen ne b'o sigi k'o kalan hali parce que n taara ɲɛɲini k'a dɔn san 10 ans je mets quiconque au défi n ye min fɔ k'a dɔn fɛnɛ maa bɛ se ka daba ya kɛ ka kɛ i n'a fɔ k'a dɔn mais connaissance na ye ne taalen da n y'o ka ça veut dire n y'o ka hali livre ta k'a kalan k'i tiɲɛ i nɔsɛ la cogo di i ka formation kɛ cogo di il y a certains officiers félons d'autres gars dont on ne mérite pas d'être officier o y'o tanga ka taa arasɔrɔ o bɛ yen mais aujourd'hui c'est qu'à nous, il y a des gens qui sont dans les conditions misérables. Il y a quelqu'un qui a armé, moi je le vais dire, je m'en loue, non mais pas la armée. Dans le commandement militaire, il y a quelqu'un qui a tombé de coffre. Diplomatie de fait ou non. Notre général ne peut pas la armée, les généraux qui ont la il est important en pour former au campagne, en cas de là. Et aussi, il y a un fait changement qui est bi, il veut me voir que tu as un camarade, mais très très bien. Olu gwela ko to fara ka ko dele ni asimu ke parce que do bala ka ko CNDT nyama ya ka ko ka so asimina monna ka sura la ka ko be shakile na yota ite ni sajo yoke ka faka do be taka do clinique joka adama o ka dula u ka ta hotel jo a dondi a do so ka di u ka ta ni keka ta so bo ndajo ka ite il est important que chacun au nana jamana atlantique on en a jamana dilan de kam que les gens se regardent en face parce que ni kɛlɛ ni combattre M5 combat faut que dunia wuli aw tɛ ka jɔ ka bɛ jɔ maliyɛnw ɲɛna parce que il y a seulement des moments hali n'aw jɔra n'a fɛ k'a bɛ kuma fɛ a t'aw jate ni ala ye chance kama an ka jamana le donc pour que jamana ka bɔ nin gɛlɛya de la il est important que an kana taa ni adamadenya ye wariko la an ka jamana taama ta k'a lajɛ concrètement gɛlɛya min bɛ yen ka taa an bɛ se ka bɔ a la si les Maliens pensent à ça an bɛ se ka bɔ a la kelen an ka hasidiya la fila an ka juguya la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn accepter des critiques inutiles na ta jatuma ka hali internet ni fɛnw kan u radio kan maa lagosi a bɛ dɔw se o de non maa lagosi o se o de mais comment tu peux comprendre que an bɛ jamana ko la non an bɛ jamana ko la presse comment e bɛ se ka taa adamaden a ko presse cɛ ka jugu de presse bɛ tan de presse bɛ tan de ça veut dire que e ye lakanatɔ de ye e ye kanji bɔ de ye an bɛ mali ko de la presse ye kuma jumɛn de fɔ en contradiction ni ma fa ye mais presse se nin na dɔw yɛrɛ b'a la k'a fɔ n ye dɔw ka émission lamɛn ko aa ko suka tɛ se kuranna kalan na ko ne tɛ se kuranna kalan ne ye ɲininka n ko tuma chrétien ma kan ka kɛ président ye aa n ko chrétien ma kan ka kɛ président ye ne y'o de fɔ ko ne bɛ kuranna kalan tuma o y'a sɔrɔ dɔw ba ma bange non mɔgɔ ko kɛlɛ de y'o de ye mais aujourd'hui mali ko kɛlɛ an b'o de la maintenant presse ye kuma dɔ fɔ je ne suis pas d'accord avec ça an b'o de la intellectuellement na donc ni le fond na ba démontrer ta mais après comme awe ni ka jande awe plot menikede awe beta mais en quoi dans les débats intellectuels en moto là awe ba la bara min don est-ce que c'est technique don est-ce que j'ai la don amour mais pour ça mais aujourd'hui encore là presse yi jugu mai presse be ngata tama asenje kele do presse ni kele ko so ni affilé do mais ça veut dire c'est bête et en même temps intellectuellement ils ont des crampes intellectuelles bagaw et bagaw do mina et puis il va faire beaucoup de ne pas faut ni pas te dire faut ko mais bon tant que ni mali ma bo ko na et que les Maliens aussi bagaw ti ko fait c'est des intellectuels mami ba Allah mais c'est pour ça que le faut dire sobeke mali ko c'est pas dire sobeke mo te boli no fede ne meni mana ko de bloquer aller ngola koloya ke et que ça les informations qu'on nous on donne on met quiconque au défi avec information dit en bas ta kene na go min bike sini avec Moussa ka fo mais ni ne na ka sini ka fo ka sa de temps comme ça, il est ou bien les nègres, on va connaître ça. N'inganga nègre de quelqu'un de ça, ne yo ha. Parce que c'est qu'abo kadlati là, c'est qu'abo damiti là, c'est qu'abo horona, c'est qu'abo halalai, il faut comprendre. Mais comme jamana est traité, on va pas connaître des personnes qui, il chie avec ça.
Mais damé, il y a 100% de la famille d'Amé, 40% d'Amé, notre 60%, oui, chaque année. Mon nogolo, mon kabla tola, damé tola, horonya tola, jamana gata boli gata toko, mi do koso, ou lu prene le ko, famo, pas faire le ko, don faire, ou quand damé fait le ko, horonya faire, pour que la fleur soit là. Alors, les bien, la radio, la nebe fait la mon sur les canaux, il a été dit, il dit, ou la 14, nous faut pas signer la monde. Mais à la carte qui s'ouvre, nous devons faire une émission avec elle. Avec des bains, ma 80 ans, politiquement, 80 ans, on est à Calais, on a dit, il y a un watna, moi, il y a un politique haram. Les gens qui sont venus faire des tâches, on a dit, moi, il y a haram. On a sur notre chemin, fait la cangaké, il y a un posé. Mais ce qu'elle n'a pas fait, il y a un canal, pour tout qui me fait gâter, nya fi semaine fenêtre belé nya ye do ba sebena to go ngata do ma ando na sambe ngo se volontariat bénévole ne fa ani ba na so ko ke do ke ka fa ta ke sarata mais mo la bushi ke na nya na bi ta ga bo jamana ko e principe la bushi mi na dale na dole do ka ki bi tien fo e bi la bushi o bi fe ka ma tien ka ta ka galotia o bɛ fɛ ka maloya bɔ i ka kuma na toujours o bɛ fɛ k'i lagosi cogo toujours n'an ma bɔ nin na ale tɛ se ka taa ɲɛ an ka bɔ wariko la an ka bɔ lagosiliko la an ka mali ta an ka lɛ c'est pour ça an y'o de fɔ manden dɔw man kan ka kuma parce que dɔw tɛ se ka don kɔrɔ bolonkɔrɔden don mali ninnu n'olu b'a fɔ ko bɛ maaw gosi ni ale tɔgɔ yɔrɔ ale tɛ mali kɔnɔ mali extérieur la ka taa olu de ka kuma kan ye maa min kan ka to o baara o bɛn kɛ o baara kuma b'i bolo. Ayiwa ni muso b'an kɔni b'a dɔn k'a fɔ mali ko an b'o kɛlɛ kɛ an ka ɲɔgɔn ko kɛlɛ dabila parce que ni ye maa caman ka fɛnw jateminɛ mali ko kɛlɛ tɛ. internet filɛ nin ye. bon et puis n yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman ye mankan bolo ci ni fɛn ninnu na ne t'a dɔn u yɛrɛ olu bɛ baara kelen jumɛn de kɛ mali. diɲɛlatigɛ la ne tɛ dɔn. n y'o de fɔ ko ka na ko k'o tigɛ sɛnɛ. ni kɔni bɛ mɔgɔw ye. o kana sɛnɛ na. fɛnbaw kɛla action ba fɛn bɛɛ. e ma mɔbili bɛ u y'o bolo. e b'o ye ka tɛ dɔn u bɛ fini dunandenw na ɲɛgoya tɛ mais u bɛ baara jumɛn kɛ. u bɛ baara kɛ gouvernement de la wa. a b'a fɔ je reviens tous les semaines wɛrɛ ka taa an bɛ nana. an bɛ ka dossier ta semaine wɛrɛ an bɛ nana. o kɔrɔ ye mun ye. an ka tɛmɛ. ala k'an ka mali ala k'a kisi. ami yarabi. ala k'a fi ɲuman di ma. ami yarabi ala. n'o togo jamana in a bɛ diya nka ni malidenw n'an ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka hakilina kɛlɛw kɛ kelen ye ka fɛn ɲini in dabila mali bɛɛ bɛ nɛgɛkɔrɔla kɔnɔna na dɛ o kɔni an bɛ taa n'an ka kɔlɔsiw ɲɛ halisa. a tɔ min b'i bolo hali bi parce que i ye n ka moteur chauffer. ɲɛmɔgɔ an y'o fɔ ne ye fɛn dɔ nin fɔ parce que siraw ka nagi nin na ne nin bɛɛ ye. oui o kuma fɛn fɛn na. jamana cira ka ban jamana banna ka ban tɔ olu de ka kɛ jamanaden tɔw bɛ farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dilan. n'u ko charte kura ye mun ye e bɛ se ka mun fɔ a la charte de transition la. charte de transition n'i ye jateminɛ kɛ n ka dɔn ko hakilinaw ninnu de nana n'a ye parce que déjà n'i y'a jateminɛ maa dɔw wulila k'a fɔ n ka taa à partir de 28 olu tɛ n ka dɔn transition de ko dɔw yɛrɛ ko bɛ segin misali la ko ala tɛ mɔgɔ janfa olu t'o b'a la. donc n'i ye jateminɛ kɛ n terikɛ amadu goyita ninnu sumare ninnu ka dɔn ko olu b'a la. sumare kɛ dɔkitɛr sumare. o ka parti ka bon. o ka parti ma bon mais ale ye IDD ɲɛmaa ye ka taa aujourd'hui u ka tendance ka dɔn ale de y'o ɲɛmaa ye. ale IDD mɔgɔ ninnu olu de fana bɛ groupe kelen na ani yɛlɛma ni fɛnw. awɔ cadre misali la. oui n ka dɔn ko ale de y'o ɲɛmaa ye. donc 6 mois donc a dilan donc ale de y'o ɲɛmaa ye avec RP mɔgɔw olu yɛrɛ n ka dɔn ko o b'u ka situation na gɛlɛya b'a kan. donc n'an bɔra o kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ olu de tun b'o kan ko banna mais an ye jateminɛ kɛ ni semaine jan tɛmɛnen maa caman y'a yɛrɛ furuti ka bɔ la enfin la olu mɔgɔw ye déclaration kɛ yɛlɛma ko t'a la quoi n ka donc olu bɔra a la. donc n'i ye jateminɛ kɛ o bɛɛ kɔnɔna na vraiment n ka donc gɛlɛya caman kɛra ni kɔnɔna na an bɔra o kɔnɔna na ko de mɔgɔw yɛrɛ ko k'o t'a la ten. jateminɛ kɛra k'a fɔ k'o ye adama mɔgɔ gɛn o y'o exclu parce que déjà o ka yecogo tɛ kelen ye donc nin bɛɛ la ka il fallait donc ka disposition ta pour que vide kana kɛ c'est-à-dire yɔrɔ kana lagoya texte y'o fɔ pour que ka jateminɛ charte la yɛlɛma kura ka kɛ donc pour que baara ka se ka kɛ o de la donc fɛn damani ta premièrement il fallait que vice-président poste min bɛ yen o ka éliminer ka bɔ. pour la fanga segin donc ministre de la défense et ministre de la sécurité parce que le vice-président Assimi allait tomber sécurité collégiale
bandaw tien président n'amboro konnana il fallait faire en sorte wati min fora dans discussion ka sekata afara ngata donc ben na ko mandat ka donc anisida wo discussion konnana ya yoro ngata katikile se ka fala afara ko ka kana jigi ngata 6 mois ko mais akana te ngata donc sa duru ko no discuter la ka benika ni expert wo benika no ko san flado no ko san sabado no ko kal woro kal woro flado donc benika président me décret que donc au disposition ta au format charte qu'on il demande qu'il y a aussi le nombre de députés le nombre de conseillers ko au lieu d'akato donc il fallait que moi ka donc même au forum na ni jetine que notre conseil frotali sente gelea kala ça ya sosona mau ka ngata tuna atate nambara kala ma sumo ma suru ma tantiu ma classement militant do classe la pour que le se pas tout ça na fo aje kalote donc de kalote que ngata donc tient toi Muhammad ikra chiko kwa boje na ka décider kana tout ça do tara donc c'est ça do tara parce que donc aujourd'hui RPM mo mi RPM mo mi bala dantala do restaurant aussi ngata do na do ngata donc tara wele ta do ngata donc wolu do na donc olu ka saka do so mo taro ko na mais na afara ko mo to mbita mo mo ni to mbita akake maye bedalen bala ka fo man bisira kuma mali to la be mali to parce que ni mo mo nyara ma so des vrais cadres des vrais responsables ceux qui connaissent le pays même jamana tambe ni jamana ko ya do même jamana texu do même ce sont pas des suivis mais tita militaire on a donc pas trop no fait parce que ma do be ngata donc ambo siki ko kalambi ngata donc ça veut politique ko la ani donné ya ko la donc lu o hakili chara leon o universitaire o ma ba même mali do mi keleke jamana ko la même jamana donc lu ka kaula et puis ma famille tu vois ba desele mo c'est mi se ka bouger donc a fora ma be se ka barake o ka alege ka choisir ngata sur la base réelle o ka se ka pour ko ka fa no mo be ko bala mo ni ko metara cher la ngata o malien diombe ni ba baraka ngata extraire be donc ko ta ko no kar ngata donc barabe équilibré barabe nyako mais ko ta ga de mi ni ka fara ka ko mo woro na fara ka bon mo wa na ka fo mamu be wo ti la ko ko le ala ko do tuni pour mo ko do le na no o fora ka je abe gouvernement sigi la ngata donc té CNT sigi la té parce que anya fo yi ngata ka je ya ka fo président ka je ka fo assimé ka je ka fo jawye ka je no ya ke ambo kele fo vraiment amba ambo kele no yo ke ambo kele parce que le problème c'est que au cas dala ka fo fangan tout taille parce qu'on doit fanga ta mon ngata no ka wala nous devons fanga aujourd'hui c'est qui crie là au joga sana on bi chip do me boulevard là no beto ko sa no ko sa ono ka ono muso mo te ka to sile ko on la ka to ko ngata ko ba on doit nga keleke domi ambeta no affronter ngata donc ka ibeka affronter ka mo ka bo wol to bebi au contraire au lieu de ibeka to passe parce qu'on est militaire au lieu de ibeka sécuriser ils savent maintenant ce qui se passe mais donc on va pas laisser le pays ka fanga donc min kado ko ka ke et on les dit ngata o tseka na le moyen ngata ko à partir de Kouliba ou yoro do ngata mami kado ko do o yo so moyen et je pense ngata mo journaliste ngata o parler bimima on doit faire les enquêtes sur les uns et les autres ni mami nomena na be fait jamana ka yelema ni mami nomena ou mami be kokolo na il est important ka kapoka ma fakata galon ka kata mo il faut savoir qui est qui jamana ko na pour la ngasa mo ko na mo ko na mo ko telo ko ka sa ba kala men ko o to bo donc ministre aussi c'est très clair mais les positions mais tu connais c'est que c'est la frappe donc c'est la frappe parce que déjà oui on ça va contourner tu vois dans la frappe 25 mais en tout temps là 28 il y a des délégués sur la frappe maintenant au cours il est important à maintenir l'opposition baroka ka konana anasika bote mais ko na ko do ministre ko non ayo do fona tsaka bi chuma tsaka non presque ko na ministre aka kale wala ko na mi fele ka dal mo le tsaka et en même temps on amu fona na ka mette me ko ka mo ko ta ko e be ko me akko kera to me e jati me ke mais anga ne ko ministre be ko parla ita ko ko mi mais c'est non n'est pas problème est mis aujourd'hui n'est pas problème est mis il est important que Shogel avait assumé au cas pour ministre au pays par semaine ou bien activité mais qui a kaboka ina on va passer sur les radios on va passer sur la télévision on va faire qu'est-ce qu'ils font de pona parce que les gens qui ont action men dit donc devant CNT n'a pas fait programme du gouvernement ko au lieu 87% n'a exécuté tous les ministres sans exception
Qu'est-ce qu'ils ont fait? L'examen, ils doivent être contrôlés. C'est vrai, il est important qu'on donne la possibilité aux journalistes, et pour dire que les journalistes la société civile puisse nous dire exactement qu'est-ce qu'ils ont amené comme réforme. Mais s'ils sont incapables, incompétents, ils ne sont pas capables de relever le défi, c'est comme ça que le Mali peut marcher. Mais là, il y a un business, ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas parce que au niveau de l'énergie qui trouve la solution. Ni tchè mi bien ngata donc au cas tchè. Ça dit au ngata donc au cas tchè mi bien. Na décidé de pas. Au cas parce que mi do ngata donc maintenant son ni fitena ako 4 groupe 100 milliards là. Grand dépense là ngata donc choueni ni kalamatia bi. Donc ako 4 groupe 100 milliards là jusqu'à présent pour on là. Anti Jena yebi, anti Jena ici. Donc là c'est depuis ça. Vous voyez que pourcentage où les groupes sont les gars de table fait double. Parce que Mali la gade mi fait ngata choueni kake. Travaux pas ou la choueni. C'est pour ça que je dis ngata achat ou achat kera Mali ko. Barao barakera Mali ko. Que ce soit même au niveau de l'armée, au niveau des autres goudron là. Barao barabeke, il est important qu'on veille pour que mon cas se enrichisse. Parce que il veut qu'on wati là. Hala on ka wati là, tu ka wati là. Mado ils se sont enrichis sur le dos de l'État dans ces grands travaux là. Ça ne marchera pas. Au changement cascade. Ça on s'en une peu c'est le courant de Mali on va. Nous avons on va dire dans le nous ni. Parce que courant de tiga à tout moment n'importe comment. Il va faut que do fa tiens l'énergie. Na ya do na ba fa na ya do na ba. Atisi gagné. Eh tu vas nous serons bien fondés du bois. Mais ça n'est pas dit au delà. Courant tiga tena. Ouais. Et puis courant tiga boîte nous no ba ko aduma jom ni tintenina. Allez, toujours au moins que l'on débille mo kokona chete Mali ko ni saka énergie para ka ni saka énergie Mali ko ni o chete wa ala mo che kala ni di Mali ma de wa de be Mali on ni ala ni ma che yanwa ntolo tinda ma mi kala ne ko sebe mi saka énergie ka ko ni période ko nana ala mo ti o tinda abe business de gacha mais toujours les mêmes têtes là business ou tem prono te propre prono kuma ba telo la don le résultat di ne che ina Salo ayi kuma kelen ko kura tigɛ kɛ ɲina fɛn bɛɛ ɲinɛ bɔra bari de o don kura tigɛ na dɛmɛ tuguni o sagaw jinna sagaw jinni n'a ka kura tigɛ ma ɲɔgɔn sira bon o de ko ka a yɔrɔ dɔ jinna an b'a kɛ ala kuma sa ko ka ni min tɛ se ko ko ka dɔ bila ye ko i bɛ ka yɔrɔ la ko groupe dɔ bɛ ko entretien kan ka kɛ tout ça monsieur le ministre ka baara b'i bolo ma mais i bɛ ka burusi minɛ an ka bɛ ka kuran ko la an ko k'an ka kuran ko de aya u ka burusi minɛ yen mɔgɔ min tɛ jɛnna a ka jɔn ma ko ye. a ye ko seli a ye ko a ka yɔrɔ gɛrɛsɛ ka taa ko yɔrɔ min bɛ kuran yɔrɔ min bɛ yen ko o de jɔ fɔ entretien aya donc en gros c'est ça donc ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo min kabila la. non ɲininkali min bɛ yen n b'a fɛ k'a fɔ énergie ta ye de tuma bɛ san o san même période kura tigɛ kelen an b'a fɛ k'a fɔ o de. très bien donc a bɛ kɛ sɔrɔ sisan. madame Fofana sa so ko k'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Samba Baïga Taché, le bel message pour qu'il faut que ça vous savez. Madame Diakité, comment on a pour moteur chauffé les noms, on a chauffé les noms. Oh, les gars, c'est mon cercle à ah oui, à tes téléphones dit. À téléphone, dans le ah, c'est vrai, un téléphone de dérangement. Ah, très bien, le téléphone de dérangement, c'est quand même fréquent aussi. Peut-être que c'est passer par toi, madame, c'est quand même fréquent aussi. Pour le M5, bon, il y a M5 est réunion Abe la jël Abe Modou Sidibé Koniba Bathily Muntaka Tall Madame Sika Tousso Mtisa ka cité Souleymane Kone Choguel Okara Maïga ça veut dire M5 ou M5 Cheikh Massissou bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka donc ça veut dire tendance bɛɛ tun sigilen bɛ kɛnɛ kan o y'a ɲini ka ka barosen kɛ tuma dɔw la lettre dɔw sɛbɛnna mɔgɔ dɔw ye lettre dɔw signé o lettre in kɔnɔna na o y'a ɲini ka ɲɔgɔn faamuya kuma min fɔra ka taa donc d'abord ka taa min ye lettre ci olu ko ko maa dabɔ ka taa k'a fɔ ko Choguel lagosili kama olu y'a dabɔ de ka taa pour que kuma ka se ka kɛ M5 la u ka ɲɔgɔn faamuya o réunion tɛ kɛla régulièrement donc o ɲɔgɔn faamuya ka taa ka réunion daminɛ ka taa donc 18h o taara ban jusqu'à 23h
donc e fino ko ngata donc ni ñogon che ka famia donc nga so sugal ka bo nyemaya la mais o be na kan ka fa ngata ni kele ka se yoro do la itna se ko nyemaya bla mo re bulu donc anga tota ata assalamu alaikum wa fawni do ma wala ko Merci beaucoup. Donc, je sais qu'à Djabi Mina, vous voulez qu'à point kera ko gelema mais min do adamadenya kecikudu. Parce que ni do ni ga nyaba ka réseau la oluko bube bi nyama la tuma mo aya ka coup d'état kera ko ka mo do tumbe na ko man kena ka fa ko ko ka yeto to sula ka yoto bizo na fukasa. Ko tuma ka sa molu ye. Akara tuku ko bibe responsabilité d'état mais aujourd'hui Mali on kelen ka o be fe ka hakilina kura d'état ka fɔ ne bɛ ɲɛmaya la ka hakili to a la k'a fɔ ka taa don dɔ i kan ka sɛnɛ laɲini kɛ e man kan ka bɔ ka t'i yɛrɛ furakɛ kɔfɛ o tɛ bube ye tɔgɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ ka taa a tɛ k'a opération fɔlɔ kɛra a yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso de la o bɛ hakilina dɔw fɔ mais n'i ye jateminɛ kɛ alifa mun kɛnɛ kɔfɛ na ka taa Tunisie de ka taa yɛrɛ furakɛ mais Niger olu ye disposition dɔw ta désormais k'a fɔ ka ɲɛma foyi tɛ bɔ armée na o bɛ se ka min bɔ par an c'est plus de 4 milliards min bɛ taa don a fɔra ko Mali évacuation na min bɛ bɔ Mali kɔnɔ évacuation na c'est plus de 50 milliards par an min bɛ bɔ ka taa don évacuation o 50 milliards n'i y'a kɛ ka taa a bɛ dɔgɔtɔrɔso den 7 ɲuman dilan dernière génération équipée de tous les matériels mais n'olu ye fanga kɛ fo ka ban personne n'a pensé à ça donc aujourd'hui c'est que mɔgɔ k'a faamuya bube tɛ kasobɔba la mais bube bɛ ka taa clinique de la donc ata ne tigi ta ok ne tigi ta bube kɔni bɛ clinique la allo allo salamu alaikum bismillah grand sœur abne ala tan alhamdulillah Nkuramuso, bonjour. Il faut qu'un calme. Donc, à propos de Jamana, il y a une
kɛlɛ kɛ fɛn min bɛ taa dɔ bɛ taa k'i da. O jɛlen. N'i ko k'i bɛ mɔgɔ kɛlɛ kɛ ka faso kɛlɛ kɛ ne Amina min filɛ 5 ans par jour ne bɛ faso kɛlɛ la. Ouais. Classement min bɛ kulo la. Ouais. Ne bɔ la faso dɛmɛ. Ne bɛ den ko kuma la. Den kuma la. Wa bɛ min nafa Mali la n'o sɔrɔla ka kɛ kama alhamdulilayi rabbil alamin n'o tɔgɔ sigilen bɛ kɛrɛfɛ o de tun bɛ ne a tɛ kɛ. Ouais. C'est très clair. Ouais. Odo. Odo. Oui. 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 Ouais. Oui. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Oui. Ami Arabi Allah Ta'ala. Oui. Merci parce que déjà on est direct là. Oh. N'enga numéro wala bébé 67 32 76 absent. Aba ko ni mo wala ba la. Mo wala ba na kaje. OK. Ambe comme mettre la comment na yoro a comment na ngata kele akoy na. Il est important na ba famille en mettant la sungalo de là. Que le gouvernement ka allégué. A ka allégué. Parce que sungalo ko in ka kele kosme jamana dewma. Slamewma. Ou ka disposition ta a bɛɛ de la pour que sunkalo in ka se ka nɔgɔya silamɛw bolo o ko tɛ se ka kɛ cogo si n'an m'an ka revenu maîtriser parce que jusqu'à présent n y'a mɛn k'a fɔ an ka ɲɔ dɔw bɛ bɔ la an ka malo dɔw bɛ bɔ la en même temps an ka bagan dɔw bɛ bɔ la donc il est important que sukɔrɔ min bɛ dilan sukɔrɔ in kana bɔ malo bɛ fɛngɛ la malo kana se ka taa et gouvernement k'a lajɛ ka ta ka hakilina sɔrɔ olu de b'a dɔn ne tɛna fɔ kan ka min kɛ bɛɛ n'i ka spécialité don i ka domaine na pour que jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ u ka sunkalo kɛ badenya la u ka sunkalo kɛ hɔrɔnya la u ka sunkalo kɛ nka dɔn pour que jamanadenw ka se ka hakilina dɔw sɔrɔ min ka jamana si kɔnɔ parce que gɛlɛya min bɛ yen c'est vrai gɛlɛya ye tiɲɛ mais il faut que silamɛw k'a dɔn aussi min bɛ sugu la commerçant ni tɔw k'a dɔn maa o maa ni waati in kɔnɔ n'i ko diyagoya de k'i ka se ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ n ka ta k'i bɛ silamɛw tɔɲɔ Ala subahana wa taala ka taa di lahara nɔgɔya ye i ka nafolo ka taa i b'a sɔrɔ i ka nafolo bɛ tila k'i don ɲagamɛ an k'a faamuya k'a fɔ waatinin damani de b'an bolo an b'o waatinin de kɛ ka segin Ala ma i natɔla ka taa dɔn ko n'i ma kuma yɛrɛ u b'i gosi k'ale yɛrɛ i ka se ka kasi i tatɔla ka taa u b'ale de o se ka fɛ den taara donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ i nana cogo min i lankolon i tatɔla i bɛ segin ka dɔn i lankolon fini jɛman kelen dɔrɔn de bɛ k'i la bakuna de bɛ k'i la nka dɔn fɔlɔ na anw fɛ dɔgɔnɔdugu la n'a bɛ kɛ bakuna jɛman ye i segin taara o se ka kɛ bakuna wɛrɛ de bɛ k'i la min ye jɛman ye ka t'i bila i ka so la mais o y'a sɔrɔ ka taa i ni Ala ka di i ni Ala tɛ se ka diya n'i ye jamanadenw tɔɲɔ i ni Ala tɛ se ka diya n'i ye nafolo kuntan dɔw kɛ ka ko dɔw kɛ. Karamɔgɔ bɛ fɔ waati bɛ ka taga. Merci beaucoup. Yanni an k'an bɔ fo. N kanubaaw ye ko ma ko Madu Jara. Madu Jara an b'a fɔ ko mɔgɔ laban talen. Mɔgɔ talen don an tɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ ta. Waati kɛra kosɛbɛ. Vas-y. Madu Jara a bɛ wele kɛ tuma bɛɛ. An b'a fɔ Ala ka mobili nɔgɔya ne ye. Fɔ an bɛ dugawu laminɛ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ o don an bɛ dugawu minɛ Ala ka mobili ko ɲɛnabɔ. Bamanankɛ dɔ bɛ yen u b'a ma ko Samaɲana Basi. Samaɲana Basi ale ye téléphone ci o don a donna a ko ko yala an b'a fɔ ko aramuka ko bɛɛ ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ko bɛ mobili sɔrɔ pɛrɛnsi ko mɛ k'a bɛ daminɛ ale yɛrɛ la ko ni kalo sara k'a bɛ 5000 ci fɔlɔ kunun Samaɲana Basi
ay wadru nyaka émission la mi nyaka émission la mais halibe ngata donc abe do parce que mi do aujourd'hui hakilna ko e mi ngata mo be ko tina da mo plaisir ye ngata mo fe wala ni ma ba na hadu ko na et puis en même temps sécurité ko parce que ko ni ala ba ko la ka c'est ça kana na sa bi na so ka ma ça de ko lo tiso ambe fo be wala ngola ande ko ko lo tiso mais ko ma de ne fola donc maintenant il tourne ngata donc bi parce que bi woro la bini do be ngata sika pila donc mais bon mo tiens bon dans ce pays ça soit donc franchement abi faut qu'il barkada donc ami mauma balla me aka musukorba amba dabne no ya amba fo dabne flo tanti madame ne ganga foli ba fa fata traoré aga foli baye maimuna jalonna amba fo traoré la atenina bara wule batusi ipodron flomso amba fo ka honorable madame Daniel Monyada tra madame Gera Bebe Roger Wadim Ambu ko de wati la ka na ba to bele tinela madame Nyafo Fati Benala Ambafo ka para ko ya lu quadra sama ke sajaja pale ko bali Ambu ko mbada mele ngata donc honorable Manchini Jarala disa ngata donc prince ngata donc kuma de binane kuma ye amanga école dia tane flana ngata nende tumbe wule ngata bu tlam ngata tumbe ngada ka domi ka tumbe ke kada mayna ni ala honorable mayna badala Allahu Akbar. Ça c'est fait en 1991, 90, 91, donc au Watin nous connaissons. Amenez ka donc kasola. Ni ne tumta tubli ke Canada. Et mon dia. Il me ka watla ani kalo wulu flake avec kasuko ba. Donc en tout cas, on a sur donc FR3, ou à radio tu binga dalne. Donc en tout cas émission ke Watin. Donc ni ni pe jetimle ma watu de timena. Ama ba krengle c'est pour ça na fulu dabe. Mɔgɔ b'a miiri k'a fɔ fɛn wɛrɛ ma n'i ye ɲumanya min kɛ pour nous adamadenya ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye n'an ma o mancini fo n y'a da fura la même chose an ka dege duman min ka dɔn a ye na k'a dɔn k'a fɔ walibaw bɛ se ka walidenw la a kɛra ɲa da fura ye kunu foli ka dɔn an b'o de kɛra ka tɛmɛ aw t'o faamuya n'i ye min kɛ ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ yàrá ta fura tun bɛ dɛgɛ dilan a tun bɛ dumuni dilan ka taa da o ma ka taa yiri wo kɔ a b'a ka dɔgɔ gardien ta a ka taa dumuni d'aw ma a bɛ kɛlɛ la ko faso kɛlɛ o y'a sɔrɔ a tɛ député a tun bɛ baara kɛ lolama yakili b'a la États-Unis dɔ filɛ ka taa ɲɔgɔn sugu ni bɔ ye n'an dɛnna ka taa an bɔra an bolo kakini dɔ tun bɛ d'an ma k'a fɔ ka aw yɛrɛ dɛmɛ ni nin donc pour ka se ka déplacement ba ka se ka téléphone ci n'a ka mɔgɔ bɔra région na ka na donc pour ka se ko dɛmɛ kɛlɛ fɛrɛ ka taa donc dɔw y'anw dɛmɛ ninnu na ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kala ne bɛ se k'o fɔ parce que anw ye maa fɔlɔ ye a ye nin kɛlɛ de donc le problème mais maa o maa tilenna ka se ka adamadenya kɔnɔna na ala de sɔrɔ donc n'an ye foli kɛ ka taa donc n'an ye ɲa dasira fo ka madame Jakite ka donc aw fo ka taa waati na a b'an lamɛn na madame Sinayogo Aminata ɲaare ka taa base na a cɛ ka taa furu kɛ ka taa donc Fajo Sinayogo an b'o fo ka barika da n kɔrɔkɛ ka taa donc an bɛ dugawu kɛ ka taa muso taara yi da n'o ye promotionnaire ye Mamadou Dipas Fane ka fo k'a barika da ka taa dugawu kɛ ka taa donc an balimamuso ye Umu ye ka taa donc k'a fɔ Umu ka taa ala ka ɲɛfisa maniya ye ani kɛmɛ sugu an b'o fo k'a barika Sori ka Jakite k'o fo ka Laurent n'o y'a kɔrɔkɛ waati min na o sen ka taa y'a ta kɛ en un moment donné donc olu ka tɛ ni hakili jigila k'a fɔ reportage tun bɛ kɛ chrétiens ka fɛngɛ la tuma min na c'était très joli à voir temps Amadou Toumani Burama Kulibali ni waati min na ka donc ne o de tun bɛ activité ɲini ka baro nin na si seulement si ka donc k'o fo k'o barika da Mamadou madame Diarra ka Jɛnɛba Diarra k'o fo madame Sinayogo ka k'o fo Fatumata Dambele 300 logement na maa o maa ka taa donc n'o bɛ 300 logement na an balimamuso ka taa donc a ko k'a taatɔ la ka taa yɛrɛ furakɛ Sumano ka Fatumata Mamera k'a bɛ na Tunisie k'i ka dugawu k'a ye ka ko a bɛ ka émission lamɛn donc an balimamuso la a tun bɛ baara kɛ a ni sunan sira maintenant a bɛ ATT bugu la donc ka dugawu k'a ye ka taa aussi ka donc k'a fɔ ala ka yen dagasigi nɔgɔya a bɛ taa an ka donc furakɛli na Mamadou Jawara ka taa donc ATT bugu la an b'o feere Master Sumi ka taa woloba nin waati in na ka taa sigilen don k'a lamɛn Adam Sissoko n'o ye maître Demba woloba ye ka taa nin waati in na a b'a lamɛn na Yeli Fuz ka donc mama b'a lamɛn na Master Sumi ka taa donc a b'a ka taa nin waati in na sigilen don k'a lamɛn Safiatou Diallo ka taa bɛ ATT bugu la k'o fo k'o barika da Madame Cissé Madou Cissé ka taa a bɛ hamdala ye Mustapha ka taa Ouattara ka taa donc a bɛ hamdala ye Kumba Jakite ka taa 8 logements ne o bɛ ka taa donc o yɛrɛ b'an lamɛn na nin waati in kɔnɔna na foli bɛ lase ka donc Hawa ma ka taa donc Madame Boro ka donc Ma Tal Hawa Traoré ka taa b'a fɔ Hawa Jan
Tomi Korobugu o b'an lamɛn waati la grɛn wuli mɔgɔ olu de tun ma o b'a ka émission enregistré sɔgɔma ka na laban furu la ka tɛ pour que mɔgɔw k'a lamɛn hippodrome na ka taa donc ne mana Traoré Astan Cécile fo ka Penda fo n'o ye ka chérie ka Abdou Karim fo ka taa donc ka an ka USR cɛ n'a muso ka taa k'a bɛɛ jɛlen fo ka a daminɛ Issa Tapola ka se honorable donc maa o maa b'an lamɛn Madame Touré Lɔbɔ n b'o fo k'o barika da an ka jelikɛ ka taa donc n'o ye Balaba jelikɛ ye k'a fo k'a barika da Musa a tun ka don k'i ka ci fɔ a ma se k'i ka ci fɔ ka wule fo ka taa donc n'o ye Wulesi ye n'o y'an kɔrɔmusoba ye ka Madame Gambi fo Aminata Sanogo ka Kadi fo n'an ye Kadi fo ka taa donc an bɛ Sara fo ka professeur fo ka Hayidara fo ka Umar Pujugu fo an ba n'o ye Mamadu Touré ka taa donc n'o ye Sara Badi ka taa donc ba ye ka taa donc o fo k'o barika da ka dugawu kɛ a ka cɛkɔrɔba ye ka taa Tala Badi ka taa nin waati in na Adama Sanogo k'o fo k'o barika da Kasim n'o ye Clédou ka taa k'o fɔ ka n ba ka taa donc n'o yɛrɛ taara tuguni ko a dalen min ka taa kabakoba in kɔnɔna na Madame Diallo Sanata Fall ka Sumayila ka dugawu k'o ye ka taa dugawu kɛ ka taa Amadou Tuma Touré ka dugawu kɛ an wolobaw ka taa silamɛ su bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ maa o maa b'an lamɛn magaji ka taa nin yɔrɔ in na ka donc a b'anw lamɛnna Misra ka donc ka Binta fo ka Yusuf fo ka Seydou Traoré fo n'o bɛ Falajɛ Sasfam Safiatou Kone ka donc k'o fo k'o barika da n tɛ na Mali 24 kɔ ka n ka cɛkɔrɔba Mohamed Sila k'o fo k'o barika da Hayidara Bamako lamini ka taa yɔrɔ bɛɛ k'o fo k'o barika da ka Alu Samako fo ka Aminata Mayiga fo ka Mariam Mayiga fo ka Bafanda fo ka Bakaja fo ka Madame Sangare Hamdalaye k'o fo k'o barika da maa o maa b'an lamɛn n tɛ ɲina Prince comment il s'appelle Paul kɔ Nene k'olu fo ka taa k'o barika da Sumana ka kabine na a Zidane ka Gama Bagayogo k'o fo k'o barika da Isa i ka foli bɛ an ka donc Tomikɔrɔbugu Sabalibugu mɔgɔ cɛ ani muso Sudanɛ Adam ka donc Jabate ka aw bɛɛ lajɛlen Mass Peace FM Fanta Madame Jakite ka donc Madame Keita ka aw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ don kira kuma tɔnɔ aéroport mɔgɔ bɛɛ lajɛlen Hayidara SNJ la ka donc k'aw fo k'aw barika da Ɲangi ka donc ani karamɔgɔ an ka karamɔgɔkɛw ka Sulemani ka aw bɛɛ lajɛlen baw bɛɛ don kira tɔnɔ ka foli kɛ ka taa ka fɔ